Alhamdulillah, me ala fogala barkada kasoli kirola so herema ka nuri Muhammadu Mustafa ana so dinga sanuma wana ka sahaba nyumo o ko fa mola doniya ka fobi ambe Imam Ali ka bangeni sayele makene ka min kera senga ba wule dugu konnana na Ali de be barawli marafe ka bene janvier kalo ye samba fla ani muga ani woro Imam Ali ka bangeni sayele manie la dai sanwosa jamiyatul amsardin ka bulu fara bambe senga ba wule ka ufi ubien che bayinka bangeni kenela nyenemaya kadaka ala ni che bayin bunya ne bunyali ke fembe la jelenyi alhamdulillah anga dugu ma ba wolelen chama kumbe keneka ne bare nundu na ne oluka foli kanwe mi sorolo la anga je angula je nyokon fe ni ko amsari iko malin dluma iko dien dluma ni kira koni an maye an wana maye mais ni koni me kira ko koni fo ki wito sira fe ibi amsar de laje anyena manera ka sababu ke dode yi no ye ayere bonai no e basira de haywa asge amsari nambe alafo amba ala fo ko ni ka barika da ka ke sababu e jeniye o e baniye sigatola la drasi e bani ne mi fle ka kuma ne shiwe sambi woro do baka sigatola nganye femi nye adamine na ngunda do o ere kumbe nye kono ere me mo kala na nye kalambaw ye ani wajiru me ka do ka fo ere be femina ibe ngalo ere le be dinge kono ita do femi ere be dinge kono inene sambi woro vla ite dinge kala ma ita do vanete bo fando fe jume nyo nyena ma ko bla dinge kono ko mo ko tamono mo ko sunano mo ko kununo we basidande mena ko nga kuma kundala je wajibi parce que on nana kuma de kono on yo kuma de sisan n'an ala fo an b'a barikada sababu ye musobaw de ni ye diɲɛ jɔlen ye musow do ni ye diɲɛ jalen ye musow do ni ye du jɔlen ye muso do an ni ye diinɛ taalen ye musow do ni musow sɔngo diinɛ na diinɛ bɛ dabila cɛ minnu bɛ diɲɛ na cɛ sera ko la muso dɔ de b'i fɛ awɔ ne cɛ muso dɔ de b'i ka so ni muso t'i ka so i kelen maa kuru i ka so kɔnɔ ni fatiya fɔra a bɛ bɔ i kɔnɔ an bɛ a ka ɲɛmaa fo Sumana Konate Sumana asige Sumana ala be fero di mama atani bunya di ma ala be fero di mama atani karama di ma Sumana e koni kanga ala fo itote ala fe itote kira fe parce ye femi nyini be femi nyini ka ble ye yusro Allahu akbar e bi bla na ko me asro mo be ko itona kalala ka mo soro weye mo soro kalala ere yete nga niya itara ki ke section nyemaya soro la fe do la ino de kata min bɛ ka wajuli kɛ ne balimamuso den don a y'a sɔrɔ maaw kalanna a y'a sɔrɔ maaw bɛ kala dɔn mun ne y'a nin k'a ye ko muso ɲumandenya ta don i ka kɛ maa sabatilen ye denmisɛnnin don dendanin don anw dɔgɔmuso den don nka mɛ a bɛ min dɔ bi anw t'a dɔn n'a bilala a n'anw cɛ n'ala ma fara anw ka dugu cɛ bɔ anw minɛ a wolola n ɲɛna ye dalu ye wa a wolola ne ɲɛna an ka to ta ayiwa kuma ɲɛna komi anw ma kuma an tɛ se kuma na nka nin kɔni y'an dala ye ko an bɛ tɔn bɛɛ lajɛlen fo maa ma nana ni se yɛrɛ se kɛnɛ in kan yan an bɛ bɛɛ fo
ani su fɛn min ma natɔ sɔrɔ o kana tatɔ sɔrɔ ne kɔni ne m'a fɔ ne ye baya ye sa nka a bɛ sɔnna yɔrɔ o yɔrɔ ne yɛrɛ hakili bɛ yen a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ne yɛrɛ bɛ yen Sumana ko n b'a fo a n'a ka tɔnden bɛɛ ni min m'a tɔgɔ mɛn a t'i n'a fɔ ko wɛrɛ bɛ ne kɔrɔ bilahi bɛɛ lajɛlen n'i k'i bɛ bɛɛ fo a y'u ko Amɛri la baara bɛ gɛlɛya Ala k'a tɔn sigi hɛrɛ la Ala k'a wuli hɛrɛ la Ala k'a kɛ si ye Ala k'a kɛ kɛnɛ ye ya Rabi Ala k'an bila ni ɲɔgɔn caman kɛnɛ kan fɛn min kɔni bɛ yen ne kɔni ye min dɔn ni maa min mago bɛ Ala la k'i mago b'a kira la kira ka kumaw kɔni bɛ kɛnɛ kan fo ni maa min k'i ye lakalakatɔ ye ou bien i ɲɛ sirilen don n'o hali fiye dɔw ye dɔ dɔn sa olu minnu ɲɛ t'a la olu ye dɔ dɔn hakɛtɔ bɛ nka sala ma dugutigi ka ciden don ko ka bɔ ka foli kɛ nin na a b'a bɛɛ lajɛlen ye maa maa se kɛnɛ in sɔrɔ n'i sen ma kɛnɛ sɔrɔ n'i ŋaniya bɛɛ yan a bɛ min dɔn a tɛ min dɔn k'a ka foli bɛ bɛɛ ye a ɲuman nana cogo min Ala ka segin n'o bɛɛ ɲuman ti Ala kana baasi kɛ maa si la o kɔfɛ ko ka bisimila kɛ maa maa nana k'a bɛɛ lajɛlen bisimila an bɛ ku segin olu yan bi su in na fɛn min bɛna fɔ Ala ka a mɛn tulo di an ma n'an y'a mɛn an ka Ala k'a faamu tulo di hakili di an ma k'a kɛ an nafalan ye Ala ka barika dɔ sigira an sigira hɛrɛ la cogo min na Ala k'an wuli hɛrɛ la ten dugutigi ka foli don ko k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ye ɲɛmɔgɔw fo ka Basama Sila fo nin kɛnɛ y'a ka kɛnɛ ye ka Sumane Konate fo ka foli laban an karamɔgɔba in na n'o ye Usumani Serifu Madani Hayidara ale kɔni ale y'an bila yele de la an tɛ min dɔn an y'o dɔn ale kɔni ye diɲɛ yɛrɛ de ja maa min kɛra a fɛ a ye diɲɛ ja maa min ma k'a fɛ a ye diɲɛ ja anw karamɔgɔ in anw bɛ Ala fo k'a barika da Ala y'anw tile bɛn ni Usumani Serifu Madani tile ye k'an ka fisiri ɲɛmɔgɔw fo ka tobilikɛlaw fo ka nabaa bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na ka bɔ kuma na nin yɔrɔ in na assalamu alaikum k'a fɔ ko aw bisimila sɛgɛmawuli alimami tɔgɔ la k'a fɔ ko aw bisimila an nana an n'an bi ku foli tɛmɛnen kɔfɛ alimami ko diinɛ ɲɛmɔgɔw y'u sen da u kun ka taa foli kɛ a la a ka yɔrɔ la a diyara a bɛnna ma k'a bɛ bonya kɔmasegi k'u ye k'o ni ce halisa mɔgɔ o mɔgɔ ni i bɔra i ka so ka na fɛn min natɔ sɔrɔ o ka n'i tatɔ sɔrɔ k'aw bɛɛ lajɛlen ni ce aw ni baraji Ala ka kɛnɛ sigi hɛrɛ la k'a wuli hɛrɛ la Ala ka kɛnɛ sigi hɛrɛ la k'a wuli hɛrɛ la hakɛto bɛ nin ka sɔla Muhamadu an bɛ foli lase dunan naba tileganna bɛɛ lajɛlen ma minnu bɔra kɔrɔ fɛ minnu bɔra tilebi fɛ minnu bɔra bani fɛ minnu bɔra baba fɛ minnu bɔra sanfɛ minnu bɔra dugukolo jukɔrɔ nin kɛnɛ in kan fɛn caman bɛ su in na wala an bɛ Ala barika da k'a tɔnɔ k'a waleɲuman dɔn o la n'an ye foli kɛ nabɔ la an b'a fɔ karamɔgɔ ma k'u bisimila an bɛ ku aw bisimila Ala nana aw ɲuman cogo min na aw bɛɛ ɲuman ka se ka taa denbaya la ten min ma aw natɔ sɔrɔ o kana aw tatɔ sɔrɔ o de don Ala sago aw sago bi su in na an bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo an tilenna hɛrɛ la Ala m'an sira hɛrɛ la Ala k'an sago di an ma kira kanu kosɔn Serifu bonya kama sallallahu alaihi wa sallam commission d'organisation anniversaire Batara Ali tɔgɔ la ko ka bɔ ka bɛɛ lajɛlen fo bi su in na nin de ye commission ye min ye nin ko in organiser bi kɛnɛ in ma organiser a ma daminɛ su in na koyi an bɛ waati bɔ a kɔnɔna na o kɔfɛ yanni an ka don foli kɔnɔna na an bɛ an ka dugutigi ɲuman fo ka alimami fo ka jeunesse bɛɛ lajɛlen fo ka musow fo o kɔfɛ k'an ka sous-section président fo n'o ye Sumana Konate k'an ka karamɔgɔw fo Seku Konate ani Sise ani karamɔgɔ fɛn o fɛn kɛnɛ sɔrɔ yan o kɔfɛ an bɛ tila ka foli segin naba bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ an bɛ tila k'an ka restauration mɔgɔw fo n'o ye Guada mɔgɔw ye u b'a la k'an dɛmɛ an ka baara in na kosɛbɛ ka tila ka décoration fo
ni an ka kɛnɛ lajɛ bi Seydou Diakité n'a ka jama vraiment kɛnɛ wasara a bɛ n'a fɔ an bɛ Bamako n'Ala ka jɛ ye o kɔfɛ an bɛ tila ka foli lase an ka cɛfini tabaw ma n'o ye vigiles ye Amidu Jara a n'a ka mɔgɔw olu de b'a ka munumunu an ni ɲɔgɔn cɛ an hakili ka sigi an ka baara in kɔnɔ o kɔfɛ an bɛ foli lase télé Cherifula fana ma k'u ni sɛgɛn o kɔfɛ n tɛ se ka bɔ kuma na fiyewu fo n ka foli lase an fa a n'an karamɔgɔ a Seydi Cherifu Usmane Madani Hayidara ni ale an dajuru samaba ye n'i y'a ye an bɛ nin fête ba ninnu organiser a bɛɛ lajɛlen de ye an karamɔgɔ ye an b'a fo k'a barikada fo y'a fɔ Bangoni na commission d'organisation tɔgɔ la kuma min kun to ne da ko k'o fɔ ko ka foli lase naba bɛɛ lajɛlen ma wa yassir li amri wa halul uqdata min lisani yafqahu qawli amma ba'du assalamu alaykum ya jama'atal muslimina wal muslimati ami ala fo ka ala barikada ka ala ko ɲuman dɔn ala min sɔnna ka bi suban jira ana an jurumu an ye nin su ɲini ala fɛ ala sɔnna k'an sɛnsɛn fo ka su in latigɛ k'an jɔ a kɛnɛ kan an bɛ ala fo ka ala barikada o la ka sɔli a ka Muhamadu Mustafa kan a n'a so dunge sanimaw a n'a ka sahaba ɲumanw a n'a nɔfɛbaatugu ɲumanw ni baara ɲuman kɛli ye fo ka taa se saralaba don ma yarabi ala ma ne ni aw yɛrɛ o jamakulu la silamɛ cɛma a n'a musoma bi su in ka di su in ye suba ye an jɔra nin kɛnɛ in kan n'i ye kɛnɛ sigi kun dɔ kaba kuma bɛ ba i la bi su in ye alubetiw ka kɛnɛ de ye n'o ye Ali ibn Abi Talibi kɛrɛmɛlahu waja ale nani dugumakolo sanfɛ o su kunbɛ dɔ de ye bi an b'o nisɔndiya de la cɛw bɛ yan bi musow bɛ yan bi wa denmisɛnw bɛ yan maakɔrɔbaw bɛ yan bɛɛ nisɔn ka di bɛɛ bɛ ka yɛlɛ ni yɛrɛ ye o la an yɛrɛw bɛ nisɔndiya k'a fɔ kɛnɛ in a sigira hɛrɛ la ala ka wuli hɛrɛ la min m'o natɔ sɔrɔ o kana aw tatɔ sɔrɔ o la n'an bɔra an bɛ bisimila dugu fɔ n'o ye sɛgɛnmawuli ye a dugutigi a n'a ka duguden bɛɛ lajɛlen ani alimami a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen musokuntigi denmisɛnkuntigi sifin ɲɛmɔgɔw k'a bɛɛ lajɛlen fo bi su in na k'u barikada k'u ni ce k'u ni dan bisimila k'u ni maakolo ladon bonya dugu sɛgɛnmawuli karama dugu sɛgɛnmawuli k'u ni ce u yɛrɛ ye ko ala ka kɛ dalu ye an n'u bolo lahara jɔ don n'an bɔra yen bi su in na an bɛ association barawuli fo a comité 31 ka sɛrigili fo n'o ye section barawuli ye a président Basamba El Haji Sila a bɛ fo bi su in na nin y'a ka kɛnɛ ye ala ma sɔn ka sira nɔgɔya ye ka na bi n'o tɛ nin kɛnɛ in ti fɔ a kɔ o la a n'a ka bureau maa 23 bɛɛ lajɛlen folen don an y'an sara o la nin baara in kɛli la u ye dugawu sama ma an y'a ye ala ye dugawu minɛ an b'u fo ko ala k'u ka bureau sabati ka taa ɲɛfɛ ka sɛrigili in k'u sago ye n'an bɔra yen nɔ sɛrigili folen kɔfɛ an bɛ région fo ni o président ye Bayisa Kucuku ni ka bɔ Seko n'o ye région ɲɛmɔgɔ ye ale fana bɛ fo a n'a ka section 12 n'an bɔra yen nɔ région folen kɔfɛ an bɛ national fo n'ale ye président ye Moribo Jalo ka bɔ Bamako ale min bɛ Mali bɛɛ mara bi section 100 ani section 6 an b'ale fo bi su in na ko nin fana y'a ka kɛnɛ ye n'an bɔra yen nɔ an b'an sɛnsɛn ka international président fo El Haji Surakata Salamanta ka bɔ Burkina Faso ale fana bɛ diɲɛ ansaru bɛɛ lajɛlen de mara bi jamana 40 ala y'o mara di ale ma bi ale fana bɛ fo k'a barikada n'an bɔra yen nin kɛnɛ in n'o ye Ali ibn Abi Talibi ka kɛnɛ ye a kapitɛni jalabi an ba min bolo n'o ye Tande Jara Tunkara ye an b'ale fo k'a barikada an karamɔgɔ ka sotigi don ale de kɛra sababu ye ka nin kɛnɛ in jira bɛɛ lajɛlen na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan diɲɛ bɛɛ bɛ nin kɛnɛ in sigi bi n'ale ka sababu de ye an karamɔgɔ ka jirali kɔfɛ ale de y'a jira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ko ni su ɲɛnɛmayara ninnu tɔgɔ la ko baraji bɛ sɔrɔ a la kosɛbɛ jɔyɔrɔw b'a la diɲɛ kɔnɔ jɔyɔrɔw b'a la lahara jɔ don o la o bonya in bɛɛ bɛ sɛnsɛn ka di bonya tigi ma ani karama tigi ma
n'o ye Baharu Dini ani Kemalu Dini ani Sharifu Dini ani Mohili Baya a Seyidi Sharifu Sumani Madani Haidara mbale fo k'ale barikada ale de ka sababu ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ o la international président ko Adam Sako awale de bolo Adama Sanoko comme président bi falen a kun bɛ Surakata bolo mais maulu tɛmɛnen na a yɛlɛmana Adama Sanoko bolo o la nin bɛɛ ye président de ye a bɛ bɔ dɔ bolo k'a di dɔ ma Côte d'Ivoire Burkina ka yɛlɛma baaraw ɲɛni kama donc a bɛɛ lajɛlen bɛ fo k'u barikada o la an karamɔgɔ ale de kɛra sababu ye ka nin kɛnɛ jira na n'o ye Seydi Sharifu Sumani Madani Haidara ye an b'a fɔ bi su in na fɔ Bangoni Kolojo la nin kɛnɛ in ɲɔgɔnna fana sigilen don ale bolo a yɛrɛ ka terrain na n'o ye terrain min bɛ a tɔgɔ la a Seydi Sharifu Sumani Madani Haidara Bankoni Jangɛnɛ Boko la donc karamɔgɔ bɛ fɔ ka karamɔgɔ barikada a ye fɛnba de k'a ɲɛ an tɛ karamɔgɔ sara sɔrɔ fɔ dɔrɔn de ye Ala ka sara fɔ dɔrɔn de ye Ala ka karamɔgɔ sara sabula a ye an bɛɛ kɛ fa kelen ba kelen hakilina kelen kunfirinna kelen wala an b'a fɔ de Ala ka si d'a ma a n'a ka denbaya mago bɛ min na Ala ko o kɛ a ye a bɛ sira tɔɔrɔ ko min ɲɛ Ala ka karamɔgɔ kisi o ma jamiya halisa Ala ka walankata ka diɲɛ bɛɛ minɛ ka kɛ karamɔgɔ sago ye ka bɔ kuma na yan nɔ haza salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, Ustaz Seku Konate ale fana donna kɛnɛ kɔnɔ ka walawalaliba kɛ Imamu Ali ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ tagabolo caman kan ka d'a ka Imamu Ali ale kun ye cɛfarinw ka cɛfarin de ye silamɛya kɔnɔna na min sɔrɔla o la an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Bismillahi al-ahad samad zil arshil majid fa'ali ma yuridu al-baqi ila al-abad aqail azakirhum bi ayyamillah ثم الصلاة والسلام على سيد البشر الشفيع المشفع الذي كتمت به نبينا وعليك درجته بإلينا وصوته في كتابك المبين وأنت أصدق القائلين وما أرسلناك إلى رحمة للعالمين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الله أكبر. أبدا السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتي بسم الله. سلامه أسرع هرلا أمي الله ولي أكمل هرلا. آمين الله سام. سوي ما بي الله بلولا كدي أما. آمين. أجمعوا يا ربي الله كان كيشي. يا ربي الله سام. الله كان لبانيا. آمين. الله كان يشيل موجود. kira bonya kama salli ala rasulillah salim kunate bismillah wala bi shina ambi sir mawli kabe le dete kabe le de premier mois 2026 sir mawli ni anga wajilu folo ye ni sangono 2026 la ka bɛn ni Imamu Ali ka wajuli ye sɛgɛmawuliya an bɛ Ala wele sa in Ala k'a kɛ an ka hɛrɛ sa ye k'a kɛ kɔrɔta sa ye an ye ka ɲini Ala fɛ gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔ Ala ka wuli Ala k'o kɛ kira bonya kama shirifo barika kama sigi yɛrɛ bonya sɔlila rasulillah k'an ka foli lase sɛgɛmawuli dugutigi ma k'a fo a n'a ka kɔnsew k'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fo alimami a n'a ka nayibu ne ka foli lase sɛgɛmawuli musow ma tobilikɛlaw ni tobilikɛbaliw an bɛ foli lase u ma ka zinasi fo u ye kuma minnu fɔ an ye kumakɛlaw bɛɛ ka kuma lamɛn ka na kuma laban ni an fa ka kuma ye n'o ye an ka kumatigi ye a ye min fɔ a kɛra Ala ɲɛna et puis a bɛ a kɔnɔ cɛkɔrɔba in kɔnɔ jɛlen don Ala sɔnna ni mɔgɔ min di maa min dabo dɔn ale ka cɛkɔrɔba don n'i ye bolonɔ in ye tabali kan ka ban i b'a dɔn an b'a fo a kuma ka ɲumanw na bonya kumaw ani karama kumaw la ka ɲini Ala fɛ Ala k'a na sara bi su in na an nisɔndiyalen don ni foli ninnu kɔfɛ k'a ɲɛsin an ka solution ɲɛmɔgɔ ma
jamiyatu ansar din barawli sergili kono ya ni sigi ale de ya labe nyemo ba yesu mane kunati ni mbara nunu ndabole do fe mungo so ko silameya ka asasu ko bi se ka do anye fora onyi ni shiru kemmi naka bunyani karamai ayan sida asenda nona ka kuma ulame ka bara kenuwi no ya sorola ansaru toye mo kiliye on fe baroli sergliya na do sira be marbatika sa ka mo wele ko ni ye kira sumo do ka bangini wala ambo sira de ka sumana kunati anaka jekulo ambo fu wallahi ni folika kan ansaru ye jekuli min nane do ko dine ka se ka do wa maka baraka o de sira ka et puis nyogon deme o sira min dalele do ambolo ambi o sira de ka kasega haka halbi boyama segido ansaru yi minu makai folo ay jija ka kai no fabi ansaru yala ko sayna coronation boran feya anga tozigi do wallahi do toro ko wele ya zoro ko mogo bi joli posi nani de la sasa irija chew yu bulo korota wi mogo nani de tamada a chewla ne kata nuyi amogo nani mindara abbe joli tara foi moya shi joli la abbe joli tara ka mogo mi yiri shayi ni ko subi Allahu akbar bi ni ansarute genesiu geniu ko joli ta iba soro la drogo bi chamana wala iba soro chaman jini do halli ansaro yadda nani mamma kanga do ala halli ala kote ode kama an karamo ko silamen na di ko an Allah lafiya jina ya ni me ma do ngombo je kulina halli ma do ala kama nyogon deme mimbala mobi mogo deme na folola mobi mogo deme fen chamana me kaseki nibo no yi joli ka di ka demeni kana ina ansorte aka gela ka boyi nere mogo do nyena a wolo de sara ka bien do ayre julila ka boga ka de la de sara maso juli ka bo abada juli maso me ansoru de ba juli bo ka di mogo mo bi ati mogo min do ansaru kote la fonni do toro mo ko majola aw sara be jondi jekuli ambi awfu ka yina la fe anga yini veo anyuma yara bi ala ka dam juguma yara bi ala kan kisham anga so nyemogo basama sila ningene ngamba fu akunga ngajeya na dalado chunaka ambaye ala fe ala ka nasara niga mali ansaru befo ka beje belejele nyemogo nika belejele fu udo kunda ani biro kunda ka befo ka be barkada ka yine ala fe anga la yine mi ala ka nogoy amin ni je kuli aso nyuma mi anfa anan karamogo do seddi shiru so dana haidara bani haidara ka fuli la sama ala ka mamu je labala ala sono ka mogo minge kanaba yi kana o ya lidi wallahi okara ala yɛrɛ de y'a daba kama ka nin cɛ in lajɛ k'a bila ka na nin diɲɛ waati in na k'ale yɛrɛ ala ka kuma dɔ sabati ko le kawmi hadi jamakulu jamakulu ko ale ala bi kanaba dɔ di a ma wa kanaba bina waati min o b'a sɔrɔ cɛni de kɛra o b'a sɔrɔ mako de sara o b'a sɔrɔ la jogojuguya de warala kanaba na waati o di ala sɔnna ka an ka waati bɛn ni cɛ min ka kuma waati ye bi ni bɛɛ b'o dɔn ni kanaba ye ni kuma tɛ o de ye bahawudini nka nin kuma in dɛ ko ne b'a fɛ yen ko mɔgɔw de b'a k'a lajɛ mais ni ko n b'a fɛ ne b'a fɛ sabula nye ni di ka kuma bɔ ka baya kɛ ka ridɔni kɛ ale n'a ka denbaya n'anw ma sa ka ba kala t'u wasi an ka laɲini y'o de ye mais maga kuma min fɔ o ɲɛsinin tɛ o fɛ yen ma o ɲɛsinin don baara de ma sabula cɛw bi dɔn n'u ka baara de o de kama ala ko kuranɛ kɔnɔ i imalu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'min wayi baara kɛ n'a ye baara kɛ ko cɛw bɛ ne nɔ bɛ na ye ala bina o ka baara ye kira bina o ka baara ye wa mu'minu bina o ka baara ye shirukɛ min nɔ yɛrɛ bi diinɛ na
shirukɛ min nɔ yɛrɛ bi mɔgɔya la shirukɛ min nɔ yɛrɛ bi diɲɛ kɔnɔ bi o ye an karamɔgɔ a se di Seydou Soumaoro Haidara di kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don bɛɛ ɲɛ bɛ shirukɛ min nɔ na bi ale de bɛna waati min na a y'a sɔrɔ jogo tiɲɛna ale ka kuma de nana sigi jogo dilanli kan k'a ka wajuli sigi jogo kan k'a wuli jogo kan san 40 ani kɔ a b'o jogo kuma na n'ale tɛ nin waati na i m'o karamɔgɔ ye n'i ye kira ka o sangani kira ye sallallahu alaihi wasallam Muhammadu Mustafa ko ale nana innama bu'istu li utammima makarimul akhlaqi ko ale nana jogo ɲumanya de sabatili kama shirukɛ min y'a ka wele bɛɛ sigi o jogo ɲumanya dilanli kan o de y'an karamɔgɔ ye Seydi Seydou Soumaoro Haidara et puis i b'a dɔn ko ala ka yamarulen don ni min ye i bɛ fɛn dɔ de mɛn ale da ka kɔn ale ɲɛ i m'o mɛn wa ni mɔgɔw y'a ɲami ka s'a ma ni a ye kuma min fɔ min ma mɛn ni mɔgɔw ye ho ci n'a nana walawala i b'a dɔn ko tiɲɛ na ko a ta in ni don ale de ko seli tɛ silamɛya ye a kɛra n'a fɔ dugukolo ka yɛlɛma nka walawalali ye an ye hali dulɔmina y'a to dulɔso kɔnɔ k'a fɔ ko seli tɛ silamɛya mais ka kun ale nani ye n'i kun y'a fɔ i da kun bɛ fara sabula e ma yamaru n'a ci a fɔli cɛ min yamaru n'a fɔli o de y'an karamɔgɔ ye a se di Seydou Soumaoro Haidara ale de y'a fɔ fɛnmaya la shirukɛ a ye baara kɛ mɔgɔ bɛ dɔn n'u ka baara di ala y'ale de kɛrɛnkɛrɛn k'a di mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw fana ma maa kɛrɛnkɛrɛnlen tɛ di bɛɛ ma dɛ ala ye ni shirukɛ in kɛrɛnkɛrɛn k'a di masa kɛrɛnkɛrɛnlen dɔw ma e k'a masaw lajɛ anw ma bamada nin ye mais an y'a ka miirina ye cɛkɔrɔba min sigilen ye yɔrɔ jan ye bamada ni Haidara ale de y'a ye diinɛ tiɲɛna ni k'a den don kalan la ka ala wele ka kɔn den donni ye kalan la ko ala denniya n b'i ka diinɛ kumabɔ n'a ye ala sɔnna ka bali d'a ma a jɛnɛw den ko k'a don kalan la o de filɛ an filɛ o suma na bi diɲɛ ne ye musokɔrɔba ye basa an y'o y'an ɲɛ na an ye baro caman kɛ a ye ɲuman a ye kuma dɔw fɔ mɔgɔ yɛrɛ ye o dɔw tɛ bɔ an kɔnɔ 2006 ne delila ka nɛgɛso boli ka bɔ Ɲazana ani ka taa Tamani kilo 40 hakɛ de don a sɔrɔ an ka dɔgɔ 2006 ka nɛgɛso boli wulada fɛ ka taa bɛn ni fitiri ye ka taa sɔrɔ o tilara fitiri seli la dɔɔni kasiti dɔ zikiri kasiti dɔ ba k'o je anw bɛna seli dɔ ye dɔ bɔ arajo mankan la aba bɔra sɔn k'a ye dɔ fara a kan o ko dɔ bɛna seli de ko wa k'a y'a fa ko mɔgɔ dɔw bɛna seli de ko a y'a fa u ye arajo fa an selila an taara ka taa foli k'a la a y'an bolo minɛ aw bɔra Ɲazana ka kumakan dumanw fɔ an ye anw ye nɛgɛso boli min kɛ k'a ɲini an ka sɛgɛn ko pewu o y'a sɔrɔ an ma deli ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ wallahi i b'a dɔn ko nin ye musokɔrɔba kɔnɔnjɛ ye o de kama ala ye bali d'u ma o de kama ala ye kɛɲɛkɛ d'u ma o de kama ala y'a ka mamuru labɛn k'a d'u ma a se de Seydou Soumaoro Haidara ale de ka kuma na ko silamɛw a ye ɲɔgɔn minɛ juruba kelen la ko an kana fara n'an farala ko an fanga bɛ dɔgɔya ka taa sɔrɔ ala y'o fɔ an ye nka an kun m'a dɔn nka ale de nana fɔ an ye mais ka kɔn ye anw ka bamanan yan n'o ye an ka segu ye bamanan yan cɛkɔrɔba satɔ ye cɛkala kɔnɛ k'a da denw ma ko a denw k'a kari bɛɛ kelen-kelennin b'i ta kari u y'a fara ɲɔgɔn kan ko a kari maa si ma se k'a ta kari cɛkɔrɔba satɔ ye o de siri a ka bulonda la sokɔnɔda ni kɛnɛmɔda la denw don dɔ b'a ye o bɔtɔ b'a ye mais ni den minnu bɛna fɔ ɲɔgɔn kɔ n'u y'u fa ka kumakan ye cɛkala kuru gulonnen ye da la denw bɛ ɲɔgɔn minɛ u fa ka kumakan kama o denw ma fara anw ka bamanan yan olu ka cɛkɔrɔbaji de tun bɛ fi komi sɛrɛbɔ nka n'i y'a mɛn i bɛ furakɛ mais bi a bɛ cogo di olu ye ɲɔgɔn minɛ mais bi a fɔra an ye ko an ka ɲɔgɔn minɛ ala kama minnu ko an ye silamɛ ye kɔlɔsi bɛ minnu bolo minnu ko an ye silamɛ ye minnu bɛ ka bɔgɔsi bila minnu ko an ye silamɛ ye minnu bɛ k'u bolo minɛ ko an ka ɲɔgɔn minɛ ala kama silamɛw yɛrɛ dama dɛsɛra ka ɲɔgɔn minɛ ka taa sɔrɔla ala de ko an ma
silame wa atasimu bihablillah jami'a wala tafara ko ay ñu amine ne ala ka juru la kaw kana fara almami do bi ni ngala akasu wallahi zawiya nyama do bi ni ngala akasu sunama do bi ni ngala akasu me jonde kudo wala silame mo se ga yi ko nga ñu amine ala ka juru la be fara fara la ni yere imma ga kuma ko fe ay ñu amine ne ala ka juru la akana fara ayo kala ka so ki dai ma fara ma shika jonde kudo imma ka kuma ko fe ay ñu amine silame mo se ka ñu amine me glomina sato ya de o fara ñu nga ni chekala kudu sirle aka blondala okara konate silame o fedo de bi an se koro amma c'est ça an ga fima ni blema do ngabo nyugona an ga bemale kunye muyi fo nyonga kunye muyi farda tala hal sunna tala wallahi ala ka zo famu man amin shuruke ye ala ka menye ala ka menye ala ka mamuru ambi fulu la sama ala ya le de kengre et puis ka muso do dama minu nyona soro madi abakungai ngabi ambo kan ko sobe ulu bi jama haga mi estora bi ubi jama haga mi kume bi je ko no nyona ka dogo de me mashiti taki ini so ko ele bi kase ami karamgo fu ka ambo fu ni evenement abe klaklale do bulu me nimboye ni karama bi mo min bulu o yambai tani jara ka fo ka yini ala fe atafanga halbe ala ka da fefe mi fefe nyina maya ala ka bef ngadu kira boye kama sallallahu rasulullah ka fulu lasi aduma amar cian boye ba le bolo de jala ba le bolo de cian sengeni do ami dugo kai dugo bi karanga udejo andi nyine de ami dugo kai wallahi haidra dinya o ya da makoyi haidra di de billaje to bi siga minge tse ko ke ami dugo ke shirufi duni min ba kun aka bo karamo te nyo de fo nga sigi temine dola ngo karamo ye ansaru de mara shirufu de bina be mara wallahi min bala min nungu ye kunyine min me buya yini min me joro yini shirifu de bina be mara ka dogo kay ala ka tafanga dam anadoko ala ko ke kira buya kama bidolo roma solle ala rasulki konate wala beshina anga sigi nyeshini do kira somgo de ma ko anga ko ludika femi be mado neki bi mawka ibi dodi fo wala konati burda tigi o de fo ko fa mabulakul ilmi fihi annahu bashar wa annahu khayru khalqillah kullihi ko ka do ko doni dai ahmadullah ko farkulu tigido doni da ko farkulu tigido ko wadafo naso hayra madu ko doni da ahmadullah ko farkulu tigido wadafo naso hayra madu wole kama mogo minnu be namina kuma uluka mogo durina ahal kusa kasa birfiri birla cheminuna kira modulu mustafa sallallahu alaihi wasallam aye buyeni karama dofo ni bella ne alasani husaini laje ako asani bora ale de la ale bora asanna husaini bora ale la ale bora husaini na ako fatima zaharama ako fatima bud'atun minni ko fatima zahra ye ale kira modul mustafa sukudodi ayo fo fatima dima me ako imama alima ako sayyidina alima ko lahamuka min lahami wa damuka min dami ako sayyidina ali esuko ine sukudi esuko bora ne sukudi waye joli bora ne joli de la bali o da matere ko wakika do ko ebene kerefe iko min nabilla haruna tumi nabilla musa kerefe chugumina ke beti ni bolodi e beti ne kerefe di ko fodoro ko nabi mandi Allahu akbar ebo kuma korodo wala
Sayyidina Ali cɛ nabi ɲuman ye ko in nka nabi ɲuman jɔyɔrɔ de b'i bolo na ɲuman tɛ dɛ mais nabi ɲuman jɔyɔrɔ bɛ Sayyidina Ali de bolo kira Muhamadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam a ye min fɔ Sayyidina Ali la o ye nin donc i b'a dɔn ye ko ni mɔgɔ 5 ni kira bɛɛ ka kan bonya ni karama na sabula ko ne bɔra ninnu na ninnu bɔra ne na maa min bɔra i la o y'i dɔ de ye o mais ɲininkali kɛ a kɛra cogo di kira Muhamadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam a ye ninnu ka bonya kofɔ u ka karama kofɔ ni ye hadisi sakalen lajɛ a ko n bɛ taa ka fɛn fila to aw bolo ni a y'o fɛn fila minɛ ko a ti fili ne kɔfɛ ko Ala ka kuranɛ ani ne Muhamadu somɔgɔw k'a ta a tugu a la ko silamɛw n ye somɔgɔw kalifa aw ma silamɛw n ye somɔgɔw kalifa aw ma silamɛw n ye somɔgɔw kalifa aw ma kira Muhamadu Mustafa ye nin fɔ siɲɛ 3 k'a tugu ɲɔgɔn na n ye somɔgɔw kalifa a ma n ye somɔgɔw kalifa a ma mais a kɛra cogo di kira fatulen mun kɛra kira fatura don min o don de silamɛya talonna fo ka se bi ma a ma wuli ka jɔ fɔlɔ ka da mun kan kira fatura don min na u ye silamɛya kɛ bɛnduguden ye i bɛ bɛndugu dɔn n'a wulila ka taa sigi dugu min na aw wulila mɔgɔw caman wulila ka taa u sigi dugu dɔ la ni min ye dugutigi ye n'o fatura mɔgɔw bɛ tirage de kɛ jɔnni bɛ kɛ dugutigi ye bɛn ma kɛ maa min kan o de bɛ kɛ dugutigi u ye silamɛya kɛ o de ye ka taa sɔrɔ anw ka bamananduguw ma jɛ ni o ye mɔgɔ min bɛ yen n'o ye dugu tu tigɛ n'o ye dugu sigibaa ye ni dugutigi fatura ni maa min kan ka bila o nɔ na hali ni maa t'o fɛ o de bɛ kɛ dugutigi ye hali ni bɛɛ ka kɔrɔ ye o de bɛ kɛ dugutigi ye mais kira Muhamadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam a nana nin diinɛ in ye o yelima a daminɛna min n ko Ala de y'a da ale ma ka fila k'a fɔ ye ko Muhamadu a daminɛ i ka so a daminɛ i ka so Bayatul Ashira don Sayyidina Ali de ye baya kɛ a daminɛna don min na a ka so Sayyidina Ali de ye baya kɛ ka tugu kira Muhamadu Mustafa nɔfɛ o y'a sɔrɔ maa ma wele fɔlɔ n'o y'a sɔrɔla silamɛya ye dugu ye a dugutigilakaw ye kira somɔgɔw de ye wa Ala labanna k'u bonya ko fɔ an ye ko an ka tugu olu de kɔ Ala ka kuranaya dɔ bɛ yen a ko in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah n'aw bɛ Ala de fɛ ko a ka tugu kira de kɔ n'o kɛra Ala bɛ ka aw fɛ mais kira y'a somɔgɔw ninnu jira an na dɛ n'an tugura kira kɔ n'ale tɛ yen an y'an ka tugu jeni wa a y'o jira an na a ko n bɛ taa ka somɔgɔw to a bolo n'a y'olu minɛ a tɛ fili n'a y'olu minɛ a tɛ fili dɛ kira y'o de fɔ an ye mais Sayyidina Ali tuma min na kira fatura mankan de wulila ka jɔ ne bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye ne bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye ka kira dalen to Sayyidina Ali bolo a ma don fɔlɔ hakili bɛ jumɛn min fɔ kira ye Sayyidina Ali ka bonya jira k'a ka karama jira k'a jɔyɔrɔ jira mais kira fatura a ma ɲɛmɔgɔya sɔrɔ dɛ o don de silamɛya talonna fo ka na se an karamɔgɔ ma a si di Sherif Samadana Hayidara ma ka min fɔ a ye silamɛya tariku lajɛ a ye silamɛya tariku lajɛ kira ye cɛ minnu jira n'o ye alukusa ye mɔgɔ si t'u la ko min ye kalifaya sɔrɔ Sayyidina Ali kelen ye kalifa ye a y'a kɛ gɛlɛya de kɔnɔ a ye san 5 de k'a la san 5 a y'a bɛɛ kɛ gɛlɛya de kɔnɔ ale de ye silamɛya sɛsi bɔ Madinɛ ni ka taa n'a ye Kufa gɛlɛya kama a denkɛ Ale Hasani o kɛlen ye kalifa ye kalo 6 o y'o kɛ kalifaya kɔnɔ wa kira ka somɔgɔw ka kalifaya banna mais minnu ye Sayyidina Ali ka kalifaya bi olu ka fanga tɔgɔ de ye Amawiyinaw olu ye kalifaya ta hijira san 40 ka taa se 132 ma
n'i y'a calculer a bɛ bɛn san 92 de ma olu y'o kɛ fanga na kira somɔgɔw tɛ yen waatiw tɛmɛna na o dɔw fɔ man di ni k'i bɛ nin dɔw fɔ a bɛ fɔ k'i ye siya ye siya ni siya kɛra ninnu de bonya jirali ni siya kɛra ninnu de kanu jirali ni siya kɛra ninnu de kofoli ne ma siya ye ka tɛmɛ anw kan mais mɔgɔ mɔgɔ ko dazogola bi n'i ye dan sago y'i tɛmɛna dan kan izo tigi ko ten ko ni ko tɛmɛna hakɛ kan k'a bɛ bɔ o kɔnɔ ka don a sinɛ kɔnɔ n'a fɔra k'i ka ji kɛ minɛn kɔnɔ i bɛ ji de kɛ minɛn kɔnɔ ni minɛn fara n'i m'a to ten kun a bɛ to minɛn kɔnɔ bilen wala ni kira ni siya kɔni kɛra kira somɔgɔw kanu ye kira somɔgɔw bonya jirali ye ni an m'o kɛ alijinɛ ko bɛ gɛlɛya dɛ ngo ala de ko an ma kuranɛ kɔnɔ kul la asalukum alayhi ajra illa limawadda fil qurba kul la asalukum alayhi ajra illa limawadda fil qurba ko muhammadu ko sarati kiraya la ko i ka kiraya sara ye jumɛn ye i somɔgɔw kanu ni i somɔgɔw kanu mawadda ye kanu girima di hubu tɛ dɛ la mawadda ye kanu girima di maa ti don alijinɛ kɔnɔ maa min ma kira somɔgɔw kanu bayi ni kanu kɔndira i yɛrɛ mɔgɔ min na a tɛ se ka fɔ o ma ko ye silamɛ ye o bɛ na ni kiraya fitiri waleyali sabula kiraya sara o de ye kira somɔgɔw kanu ye n'e ma k'u kanu b'a ye kun i ma kiraya ka sara d'a ma ni maa min ma kiraya ka sara d'a ma o bɛ na kɛ jumɛn ye fitiri wale ni siya kɔni kɛra ninnu kanu jirali siya tɛ yen anw kɔ an bɛ ninnu fɔ dɛ wa kuranɛ yɛrɛ y'a ɲini k'an k'o fɔ ayatu tatahiri jira ninnu de kan innama yuridu llahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathira ni ma fɔ maa wɛrɛ ma ninnu tɛ a fɔra ninnu de ma o tuma n'i ye n ka kuma lajɛ n ko kira Muhamadu Mustafa fatu don n ko silamɛya talonna i b'a yɔrɔ ye an m'aw yira olu ka fanga binna ni jɛkulu dɔ fana ye o jɛkulu ye abasinaw de mais olu ye kalifaya ɲini olu ye jɔyɔrɔ ɲini u ye fanga ɲini ni Seydina Ali denw de tɔgɔ ye mɔgɔw kɛr'u fɛ a y'a to an ka nin dɔw fɔ a y'a to an ka nin dɔw fɔ mɔgɔw kɛlen u fɛ u ye contre kɛ olu de ye kalifaya ta u yɛrɛ ye hijira san 332 ka taa se hijira san 656 ma n'i y'o calcule olu ye min kɛ fanga na o bɛna se san 500 ani san 24 ma kira somɔgɔw tɔgɔ t'a la kira ka alu kusa mɔgɔw tɔgɔ t'a la wa ni fanga kelen-kelen bɛɛ o ma lafiya y'a ɲɛ na o de kama bi i bɛ tarawele dɔw ye minnu b'a fɔ k'an ye Hayidara ye kan'u sɔsɔ dɛ gɛlɛya ni degun de taara caman kan dɔw y'u jamu falen munna kira ka so munna kira min fatutɔ ko a denw ma silamɛw n ye somɔgɔw kalifa aw ma silamɛw n ye somɔgɔw kalifa aw ma o kira ka denbaya de kira ta jɔnni bolo silamɛw a ye kunu a ye kunu an ka finman ni bilenman dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na fɛn dɔ de bɛ anw senkɔrɔ minnu bɛ an ka diinɛ kɔntɛrɛli ye an t'u dɔn mais kuranɛ bɛ an bolo règlement na kira somɔgɔw bɛ an bolo règlement na mun y'an fara olu la ala k'a sɔn faamu ɲuman na dugu tu kɔnɔ k'a tu tigɛ k'a bɛlɛw cɛ ne fatulen kɔfɛ maa wɛrɛ kana dugutigiya minɛ n ka so silamɛya kɛra ten de a tigi ye olu de ni ko sɛmɛna mɔgɔ wɛrɛ ma min d'a tigi ye
k'i k'i sigi k'o ko cɛni kɔrɔ fo dɔrɔn de ala yɛrɛ ye diinɛ sofiri ye a ko n ye diinɛ kuranɛ jigi wa ne ala de b'a kɔlɔsi n'o tɛ hadamadenw ye fɛɛrɛ min tigɛ silamɛya kama ɲama tun b'a sɔrɔ a banna Sayyidina Ali jogotigi tun don yakfi Imam Ali kulika annahu ma kalfa rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko Sayyidina Ali kun ye jogotigi ku ka aki wasa ka jogo la dɔrɔn a ma kira fɔ ɲɔgɔnya foyi la Sayyidina Ali a ma kira fɔ ɲɔgɔnya foyi la ala k'an bɛ sɔbɔ ma ko waati si sera ala k'an bɛ sɔbɔ ma kira lɔrɔma kama sɔlle ala rasul kiri i ka dɔn Sayyidina Ali kira tun b'a fɛ i ka dɔn u taalen Madinɛ kira y'a ka sahabaw wele k'u kɛ balima ye k'u kɛ balima ye karisa ye balima ye nin karisa ye balima ye nin mais kira ma balimakɛ Ali la Ali fujununa a ɲɛji tilara la a nana kira yɔrɔ la a ko yalima i bɛ kasi mun na a ko kira Mamadu Mustafa ma sallallahu alaihi wasallam a ko i ye balima don i ka sahabaw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ nka ma ne balimakɛ mɔgɔ si ye kira ko i kasi kun ye ko anta aki fi dunya wal akhirah Ali e de ne balima ye diinɛ ya e de ne balima ye lahara e ye ne balima ye diinɛ ya e de ne balima ye lahara n ye minnu kɛ balima ye olu n'o de ka kan nka e n'olu man kan e ni min ka kan o ye ne de ye e balima de ye ne ye wa ne balima de ye e ye diinɛ ya ani lahara ala k'an bɛ sɔn ko an ka fɛɛrɛ dɛsɛ a kan ka laban ni min ye diinɛ nin Sayyidina Ali mɔgɔ don nin bɛɛ bonya fɔra la nin bɛɛ karama fɔra la nka ale de fɔlɔ ye mɔgɔ ye min y'a bolo da kira tigɛ ka baya lɛdi wɔɔrɔ minɛ e jaw tun bɛ yen silamɛya ka asasu ye baya ye baya bɛ yen mais an karamɔgɔ de y'a fɔ bi bɛɛ y'a tiɲɛ ye fo dɔrɔn n tɛ se ka nin ko in kɛ o la n'an b'o ka kɛnɛ kan sɛgɛmawuliya cɛw faralen ɲɔgɔn kan musow faralen ɲɔgɔn kan nin baara sanuma in nana kuncɛ ni alisilamɛya don ka baya layidu 6 ye ni jama jɛra k'o ta an ka karamɔgɔw fɛ min sɔrɔla o la an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ n tɛ fila fara ala kan n tɛ fila fara ala kan n tɛ sonyɛni kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ faga n tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Mamadu ye bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'a dafali nɔgɔya ala k'a n'o dɛmɛ kira yɔrɔma kosɔn sɔli ala rasuli komi kun y'a fɔ n ka kɔrɔfɔ daminɛ na cogoya min na ni kun ya an ye sɛngɛba wule min bɛ barawuli mara la ka bɛn ne Imam Ali ka bangeni sanyɛlɛmaw ye ni ye laada ye san o san Jamiyatul Ansardin ka bolofaraban bɛ sɛngɛba wule u bɛ ni cɛba in anniversaire la ɲɛnɛmaya u ka dugu kɔnɔna na walasa bonya ko ani fusamantiya ko fɔlen don ala kirana somɔgɔ sanumanw ka ko la u ka se k'u ka dɔntaw kawuriya u la cogoya min na min baara bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn janvier kalo ye san 2026 an tɛ bɔ kuma na n'an m'an ka sababu la sababu fo Zamzami yu a Seyidi Sharif Usmani Madani Haidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an bɛ duwawu kɛ ala ka sigida wɛrɛ yira an na shukran lakum tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka